alamsa dona jouer kalo kleshegi ambalma o bismillah malak juga don kibaru keneka bi kibara mun mambulo kada kulukan ore kabela jilen kon na donia ka fo ko ka damne tenendona domina bo sugo son wala bamako aleni kati konona la kibara mun sirama ulukon ne ayire ka fo Mali ministre sombe no ni ale koni ka baranya shileno jago yiri walima ni o ministre de l'industrie et du commerce ale ni Mali sugu fagalaw ulu koni ka hakenyi ni jekulu ni o boucher ka syndicat ni mogo nun koni sigila ka kuma sogo gɛlɛyali kan o kuma nun kɔnɔna la u bɛnana ka fɔ ko ka daminɛ tɛnɛndona juillet kalo tile 12 ko dɔ kɔni bɛna bɔ sogo sɔngɔ la Bamakɔ kɔnɔna la fo ka taa se Katima ko mun kɔni ye sogo koloma sɔngɔ ye ni o kɔni bɛ 700 la an bɛ wagati min na i ko sisan ko o kɔni sɔngɔ bɛna kɛ 460 ye ko mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sogobu ye ni o kɔni bɛ 800 na yɔrɔ dɔw la ko o sɔngɔ kɔni bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna la ani Kati kɔnɔna la o sɔngɔ bɛna kɛ 560 ye ni ma saba nun kɔni kɛlen ka fɔ ka bɛn kɔni sɔrɔ ni kuma in kɔni na u kɔni ye sɛbɛn kɔni kala ni ka u bolo nɔ bila o la ko wa fɛnɛ ko famiyali ko ɲuman ko u bo o ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ walasa ni baara nun kɔni bɛ se ka sira sɔrɔ kibara wɛrɛ man bolo kada kulu kan Mali kalandenw ulu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu n'an ko ma ko IM ulu kɔni ni Mali école ko ɲɛma dɔw kɔni sigila ka kuma tarata don ulu kɔni ni Mali kalanko ɲɛma dɔw kɔni ye ɲɔgɔn ye u ka grève ko hukumu kɔnɔna la k'aw ladɔnya ka fɔ ministre min kɔni bɛ ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don kalanko sabatili ma ale kɔni ka chef de cabinet ale ni senu ɲɛma ani kalandenw ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye IM ye nunu kɔni sigila ka kuma walasa cogoya min na IM kɔni bɛ se ka a ka grève ko kɔni bɔ a ma IM mɔgɔw ulu kɔni ye a yira u la ka fɔ ko ulu kɔni ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko ulu kɔni ɲɔgɔnna minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ulu kɔni tilala u ka kalanw kɔni na système LMD kɔnɔna la san 3 baki kɔfɛ ni o diplôme kɔni bɛ ulu bolo ni ulu tɛ ka se ka baara sɔrɔ ko ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na baara kɔni bɛ se ka di o ma kofɔlen ninnu ma ni u tilalen bɛ kalanw na u sigilen bɛ ka sababu kɛ baaratanya ye ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ko san 2000 ale ni 19 ka taa bila san 2000 ale ni 20 na ko o burusu ko ni o turuso ko minnu kɔni ɲagaminen don ko ka fɛɛrɛ tigɛ walasa cogoya min na ekɔlidenw olu kɔni bɛ se ka u ka musaka ninnu kɔni sɔrɔ u tɛgɛ la ale ni fɛnɛ ekɔlidenw olu kɔni ka turuso ninnu kɔni sanfɛ u kɔni bɛ wari dɔ kɔni tigɛ la ni o ye 1000 ɲɔgɔnna ye nka waati laban na a yirala k'a fɔ ko o wari kɔni taara a yɛrɛ sɔrɔ ko fo 1500 la a ye mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔni tɛ ɲɛ ko wari in kɔni ka to 1000 na o 1000 yɛrɛ kɔni donda ye mun ye ko kalan kɔni kɔnɔna la musaka misɛnnin minnu kɔni bɛ se ka kɛ i n'a fɔ kalanden minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ campus kɔnɔna la ale ni baara teliya minnu kɔni kan ka kɛ kalansow kɔnɔna la walasa ekɔlidenw kɔni ka lafiya ko ni 1000 ninnu kɔni de bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛ ka o baara ninnu kɔni kɛ ale ni fɛnɛ bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ tun bɛ u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2000 ale ni 21 o janvier kalo la ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ parking minnu bɛ kɛ ekɔliw la ale ni kiosque minnu bɛ kɛ yen nɔ olu wariko ɲɛnabɔli ma wa bɛnkan sɛbɛn wɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ u kɔni ye a ɲini ekɔli ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka se ka olu kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni la sabati ni laɲini ninnu kɔni bɛɛ fɔlen an ka kalanko minisiriso ale kɔni ka lasigiden kɔni tun bɛ nin yɔrɔ in na ni o ye a ka chef de cabinet o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mun kɔni ye bourse ko ninnu ta fanfɛla ye ko olu yɛrɛ kɔni seko tɛ o la ko sabula ko bourse ko ninnu kɔni ɲɛnabɔ man di ka sɔrɔ kalanso bɛɛ lajɛlen kɔni ka jaabi ma se ko hali an bɛ wagati min na i ko sisan ko dɔw kɔni ka jaabi bɛ sira fɛ hali bi o ma se ka lase olu ma ko o de bɛ na ni gɛlɛya ye bourse sɔrɔla ale ni turuso sɔrɔli la ko mun kɔni ye kalandenw ye minnu kɔni tilala u ka kalan na système LMD kɔnɔna la ko labɛnw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na olu kɔni bɛ se ka baara kɔni sɔrɔ Mali fonction publique la u ka nin kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni kɔnɔna la u ma bɛn fɔ la o kama a ye mɔgɔw olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka grève a tɛna bɔ a ma ko a bɛna kɛ tɛnɛndo juillet kalo tile 12 ka taa bila juillet kalo tile 14 na kibara wɛrɛ man bolo kada kulu kan o de ye Mali terɛnbaaralaw ale ni sira dilannaw olu kɔni dɔw wulila ka se Bafulabe tarata don juillet kalo tile 6 walasa ka taa sirako cogoya lajɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ
chake dam kon be no ni anko o ma ko super fair ni o koni mali teren ko koni nyene bo bado ye ale ni sira grand chake ro ni o ye societe ki ale ni sira glan nun koni yere bara dilendo chake ro kon fenema ni o ye soma freki ni chake ro saba ulu koni barakelo bela jelen koni tara baflabe ni kata sira chuko ya kon naje ale ni pom nun koni chene do baflabe kera kera ne ala may na pon ale ni galuko wala sa ulu kon be se ka glan chuka amna terrain boli sira ulu yera kon fene ka se ka glan wala sa chuka amna terrain kon be se ka bolli dam ne croye ni mo gon nun kon ka ni tamay kon ni senfe ko kon ya yire terrain boli sira dugude nun kon na ko atena me ko terrain kon bina wili ko o nyebla baro ko ulu kon ne wili ka jo dam ne le fleni kuna foni kuncela kibara wara mambulo kada kulo kan kake ni araba doe jouer kalo clé wolonvla ayre la ka fa ko coronavirus ko ma ye mogola mali jamana kono ko wa fene ko abe mogo mun ko na ko mogo yere ko fene makena ulula ko wa fene ko mogo fene mantaya o sababu la amba hakila jigi coronavirus ye mogo mun ko ni mine mali jamana kono na ulu ko ni jatebe mogo batanani ani mogo kemenani bidurun nanna munu fene tan la ka sababu ke coronavirus banaye ulu ko ni jatebe mogo kemeduru aleni mogo mugani wolonvla la mulu fene kene la ka bo coronavirus banala ulu fene jate be mo batan ani mo bishegin nanna o sababu la ali bi mali jamana nyamo ulu kon be ka nyini bela jale kelengele la fe masi kon kana salaya sanya wale ulu kon ni matrafalla wala sa chuka amna amsika coronavirus banakele ka bo anga jamana kono ka bela jale kon la donna fene ka fo ko coronavirus bolo ci ube sena albi ambali ma woni ne kuye aka bi donc bare kada okluka anje aka kluma jala o kambe anyo na